jeli sare ele kunu ne ko ba keni bi ne ka horonge nyane ne ma fosi de famille ga kuma ina o tuma o nye min kele ne ceye kiye mu kele le ceye wa ikeme kan nafolo doro mi aujourd'hui ne mulo balala de chami nga warbi tunga ta to ko ba kede ko ba kede ita tunga kele fiya no asuro ikeme ka ta juru de ta kibe ni jigi kele ai wa ne jeli de de le monde part en couille kanga muso furu wari mine ka to dun ka kila ka ni jomo ke te horo fugura kula ni yela ti kabako dai horonge yeni foni ya farane mare ka foni musu ko yere se ka lakali wa wat se ka lakali wa adunga se ka lakali de le monde part en couille kilmani boli kile koro ko bidur no keme fla fla yini ebo wari mine ka to dun ko koti bola cho tsaka ke sa ko bake san kruaina ko bela jeleni yele mara kerengereni yala musu furu chogodi jeli sara ni akalo jeli ne nga warde ma ke ga muso ni ne abe kalo chama bo ne muso ma soro ibila nga wari so abi fefa mi mu fam sharia kura dɔw de tara 2023 kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛli y'a yira k'a fɔ ko musow tɔɔrɔlen no furu kɔnɔ o sariya in olu de ko le monde part en couille ko muso si tɛ di cɛ ma ni 2 millions tɛ walima 3 millions ko n'i y'a ye i bɛ muso tɔɔrɔ dɛ hali sisan i m'a sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ de o de kama e ye wari mun di ne ma ko ne ka taa muso ɲini i ye ne siranna ka na nin kuma in de ɲɛfɔ e ye walasa e kana n'a maloya i ka kuma ninnu ne ka fɛn ti na koyi ne ko n ka wari ne ni kaja yɛrɛ kun bɛnna furuko kuma la ka ban voilà n yɛrɛ tun ɲinɛna ka nin yɔrɔnin f'i ye muso fɛn fɛn tɔgɔ ko kaja aujourd'hui aussi c'est un autre jour mami olu yɛrɛ furunafolo ka ca ni muso bɛɛ ta ye le monde part en couille olu furunafolo bɛ taa fo 10,000,000 walima 20,000,000 jeli sare n'a ko b'o cogo la an cɛw kɔni de b'a lajɛ sa ka muso tɔɔrɔ dabila o ma b'o fɔ mɔgɔ ye wa musow bɛ ko min ɲɛ cɛw ye wallahi ma si tɛ muso sara sɔrɔ aujourd'hui aussi c'est un autre jour n'i y'a mɛn cɛ n ko muso maa o maa n'i bilala muso la le monde part en ala bɛ couille bila i la dɛ wa i bɛ maa o maa i k'a bilalen don muso la barika t'a tigi la j'ai du mal à imaginer jeli sare n'a ko b'o cogo la mun ye 5000 min di ma avance la n ko furu nafolo e k'o ta ne sisan ne bɛ siran ɲini ayiwa hɔrɔnya ɲini a bɛ kɛ ten de hɔrɔnya bɛ kɛ tan de o wallahi wari bɛ maa caman kun se k'a di jeli ma ko ba kɛ filɛ sa ko barika